أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. جان سيدو biye jumaye biye lahorma donye ala batu ani ala nyini no sodi ka da bi ke wati be nga juma donya doka faraka ala mi ni kelendo semasa journaliste c'est du cadre awa mi nye juma donya meleke telema ani meleke minu hakili kadi subhana wa taala abolu de bladu kolo sobe mi nya ka joni kunandu yi joni kunandi minu mbala minu ngo ala minu ngo kira joni kunandi minu mbala minu bi mini sini udarola joni kunandi minu mbala minu kunakadi minu ni kunango ya mada e kado be mi nyina allah taala bulu o ka fo jona ala ka jabi joni sedu kun fa yakun ama nyina allah taala jabbar ala mi ni kelendo masa samura tale masa mi na le de yaonga jamana da ka onda kwa onye mali denye ka anga jamana ke mali yon sedu ka on wakilu do mali la ama ni subhanahu wa ta'ala ni mali akan mali ngishi akan mali ndaga yon sedu ka do fendama mi nyeshi ne be jamana ma ala ka ngishi ala ka mbo akono jamana do nyere keleme ka kodama mi ndaka nyon zegere jamana do ngeleme ka kodama mi nkorote ka nyon zegere yon sedu ka do ala ka mbo akono ma fe ala ka mbo akono ma fe belebele oshutuko ene tematikari akani fosa oshutuko oduguti je yon so de kado ni ma do buru jafu ka me do bulu ski wallahi jamanai ala ka kulalo bakili do jamanai ni halaki che yon so de tamashen minundo tamashen nyumande yon so de kado jamana kono ma bateble ma kala ni de ble morite ble ma ni de ble yon so du mawo mabala ko ni bila mali kono yon so de kado i farati i chugodo hanni masonga bo jon se do biti wobe diga kono kati i sarada kenaka goshi ki ila jaba alaka wa facebook yere de kajugu na be jon se du a video manu ma minu baraka ke ma minu baraka ke a page facebook vidéo direct kelaw aucune formation aucune discipline aucune éducation Jean Sodi Kado ma minu baraka ke na sorola Jean Sodi Kado dona ma gashila alaka yafuma ama yina Allah ta'ala fa alaka yafakuma alaka akiluman de anuma ya rabbi ma buruja fud kelaw Jean Sodi Kado harama de lebu kelaw Jean Sodi Kado jongwala afondo femi nanga jama tamashente neni kelaw akadne Jean Sodi ekena korofo dababe ni bara minga mai dababe ya keta aya bota akunganga fota akunganga keta okay nga fatando abatando Jean Sodi Kado anga jamana dambetani abina baun anga jamana dambetani abina ba to sigirawo fanani banani Jean Sodi Kado dutigi lebuli ka taka dakenaka ma bado ba anga jamana kono olu to yere haramadew da Jean Sodi ala nye dongodo da ni nge ni yeni vo ni bitan ni ndena kanigata Jean Sodi Kado amai abi jamana halaki ma do be utikuma ukapuma balia uyu tatu alama Jean Sodi ukapuma balia ala de bo jurusa o jurusala no ko bi soro dongodo ala mangishira ala kan kishi ala kan anguna ja ala kan anga jamana donguna ja ala kan malik kishi ala kan malik kishi ala kan malik don kishi ma minu bi malik kono minu bi jamana ko ka ala kan du bela jele kishi ala ko kaka ala bonya kama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Ali sayyidina Badr sayyidina Bakar sayyidina Usman baraka kama mangani manne baraka kama Quraishu baraka kama ya rabbi ya rabbi ya rabbi ala ka islamia shinji ya rabbi ya rabbi ya fama ya fara ala ko chaya anga jamana kono Jean Sodi hakilin juma aga Allah ta'ala bolo ala ko bi anga jamana de bele jima ya rabbi ya rabbana bele manjade la hawla wala quwwata illa billah lazim Jean Sodi Kado ni ala ko ka bi halaki abi bla chien disraka est-ce que ma chama nyena mbese ni na mbese kan vo ni zebenye Jean Sodi Kado ala ka halaki sra do ala baraki bla halaki sra wallahi dongo do ni subhanahu wa ta'ala wulili fe ado ba fo ni ngunya don jamani yada ni kafa amanda ala edre ala kanange ma jamani ni ala kanange ma kafa ni Jean Sodi ya rabbi ala kananju ka bla bel Jean Sodi Kado ma do be setu ye dabalutu ujigi Allah ta'ala kile ni ala ngo ka ba juru sa taswabi wuli sigile la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa akrajuna Allah anga sabali takoroba anga sabali
domi ni ala ko k'a bi wuli fɛ jɔn sedu o do i k'a dɔn maati dɛmɛ o do maati tɛgɛrɛ f'i ye jɔn sedu ni ala ko a bi wuli fɛ domi o do i kelen de bɛ kɛ jɔn sedu ni ala ko a bi wuli fɛ domi kafalen ŋaɲani i ɲɛna k'i bi se ko la o do ala bɛ tɛgɛ da i kan Allah kibaru belebele jɔn sedu o do i ti maa sɔrɔ min bi dɛmɛ wulibali an ka segin an jogo kuro la n'ala ko a b'i ti i ti solo da yɔrɔ sɔrɔ o jɔn sedu an ka segin an jogo kuro la ni Facebook ni réseaux sociaux jɔn sedu k'a dɔn a tiɲɛni ni ye arajo kumakɛlaw a journaliste sedu a daba tunkaraw jɔn sedu k'a dɔn a bɛ ɲini ka kɛ balawu ye a bɛ ɲini ka kɛ dandɛmɛ ye ne b'a la aw ye kunnafoni di sira kura mɔgɔw ye nouvelle technologie de l'information et de la communication a ti fɔ anw yɛrɛ kɔ l'innovation an minnu bɛ kuma arajo la a ti fɔ anw yɛrɛ kɔ aw ye vieille école journaliste sedu k'i k'a dɔn maakɔrɔba ka ɲi surugusu ɲɛfɛ o ye tiɲɛ an ye tɔn sigi o jɔn sedu min bɛ ne yɛrɛ dabali b'a kɛ n fari ka si taama kan o den ye nanikisɛ bilen ye dɔw bɛ olu o tɛ hɔrɔnya ye bi fanɛni banɛni kɛ mais min bɛ ne tɔɔrɔ ni ne yɛrɛ ye muso de kɛtɔ ye k'a da waga ka dɔ ba nɛni o de bɛ ne kabakoya quoi parce que e yɛrɛ ye muso ye e yɛrɛ b'a dɔn Ala ka hakiliman d'a ma Ala ka hakiliman d'a ma i bɛ se k'i da waga cogo jumɛn ka i muso ɲɔgɔn dɔ nɛni Allah kibaru Ala ka hakiliman d'a ma Ala ka sabali d'a ma Ala ka sabali d'a ma jɔn sedu an ka sabali ni adamaden ni sabalila i b'i sago sɔrɔ diɲɛ na ni sabalila i b'i sago sɔrɔ lahara la jɔn sedu maa o maa b'a fɛ ka se diɲɛ bɛɛ la i b'a fɛ ka se diɲɛ bɛɛ la a fɔra ye sabali n'o tɛ ne tun b'a fɔ an k'u dɛmɛ maa o maa b'a la maa o maa b'a la n'i b'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka siri ɲɛ i b'i sabali o ye tiɲɛ maa o maa b'a la jɔn sedu n'i b'a fɛ i ka diɲɛ sɔrɔ i ka lahara sɔrɔ i ka sabali o ye tiɲɛ n'i b'a fɛ mɔgɔ ka siri ɲɛ i b'i sabali sabali tɔnɔ ka di dɛ foyi tɛ sabali kɔfɛ Ala kɔ foyi tɛ sabali kɔfɛ hɛrɛ kɔ nin kuma in fɔli se bɛ n ye n bɛ se ka nin ko in kɛ bi a se bɛ n ye n falen don n ɲaadalen don sabali Ala b'a sabali sara d'i ma Allah kibaru belebele Ala k'an sabali ami Ala k'an kunnaja belebele kunangoya tɛ min kɔfɛ Ala k'an kunnaja kunangoya tɛ min kɔfɛ Ala k'an ni kira Mahamadu kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye arijinɛ kɔnɔ ya rabbi Ala k'o kɛ awuzubilahi bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ hami bɛ min na jɔn sedu ka di i ka ŋaniya siri a ye ŋaniyaw siri minnu ta ye wariko ye ŋaniya siri minnu ta ye gouvernement kɔrɔ cira n b'a fɛ ka don kura la n ka ministère ɲuman sɔrɔ ŋaniya siri naam minnu ta ye n ye directeur ye ni ministre kura nana n na to yen wa n tɛna to yen wa n tɛna mɔgɔ ko a ka ŋaniya siri minnu ta ye furuko ye ŋaniya siri minnu ta ye banako ye ŋaniya siri kana ɲinɛ baara kɔ minnu ta ye baarako ye minnu ta ye dawula ye a bɛɛ ka ŋaniya siri kana ɲinɛ caman banna olu baara t'u bolo Allah kibaru caman banna u bɛ jɔrɔ cɛko la walima musoko la o ye tiɲɛ ŋaniya siri an k'an tɛgɛ fila kɔrɔta sanfɛ awuzubilahi mina shaitani rajim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له سبحان الله الله لولا الجبار منا خلق بدجاء إنه توابا كل شيء كل شيء ناري لا إله وهو محمد الله لا جريم Fonizirete ati jeliso mutarwa ma yara son wo jango ma wore ti ma so hakili nyuma min bala hakili nyuma min bala ancien commandant jon badaw mi yanga ti jeliko don mi yanga ti nyamakala ko don o animateur ko don adenge be Asimi Goita Asimi Goita bobodo ate jeliko don ate jeliko don ati jeliko don ana kalala
Ni b'a fɛ I ka fɛn sɔrɔ a telima ni b'a fɛ fɛn ka d'i ma journaliste de k'a dɔn Mali faamanama ani politique ma b'o buna ku ka dɛ nka bɔ yen ne m'a f'i ye ko Mali politique ma ni faamanama n ka ko t'i fɛ i y'a fɔ ni Sumala Sise bɔra la Sumala Sise bɔlen kɔ a la hali o yɛrɛ n tɛ taa kaso dɛ n b'a kanu n y'a kanu a bɛ ɲɔgɔn ye baara de sira fɛ baara sira fɛ n tɛ taa kaso n ma to dun a kaso don kelen a muso bɔlen don Asan bɛ a ɲininka n kɔrɔmuso a ɲininka journaliste do i k'a dɔn ni n y'i kanu yɔrɔjan don n t'i tɔɔrɔ fɛnko la n t'i tugu i la fɛnko la journaliste do i k'a dɔn n t'i deli ka caya maa min bɛ yen n bɛ se ka daga sigi a da la kul f'a ya kul minnu kɛra u yɛrɛ ye journaliste do i k'a dɔn u tɛ politique maana u tɛ politique ko kuma na olu de ye ne jɛɲɔgɔn ye n bɛ gɛrɛ olu de la Ala ye minnu sɔn ka sɔrɔ politique tɛ ne n'olu de bɛ jɛ la wa hali olu yɛrɛ u ɲininka dɛ u ka tɔɔrɔlen bolo a man jan o t'u tɔɔrɔ o yɛrɛ de bi fama i ma k'a fɔ daba i ɲɛnafin banna o ye Ala ka kɛ ye journaliste do ni maa tɛ fɛn min dɔn n'i tɛ fɛn min dɔn i bɛ kuma caman kɛ n'i tɛ fɛn min kalama journaliste do i kamana bɛ guwa Ala ka ko de ye nin ye koyi walahi kul fa ya kul Ala ko a ka kɛ nin kɛcogo in na a bɛ kɛ ten ne tɛ se e tɛ se Ala de bɛ se Ala k'an kunna ja Ala k'an kunna ja n kɛra mɔgɔ limaniyalen don an ka limaniya n kɛra mɔgɔ kaarelen don n kɛra mɔgɔ kɔnɔ jɛlen don wa n kɛra mɔgɔ ka teli أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا شريك له لا إله إلا هو محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين Jonsi Seydou yani an bɛ jagite ka taa yɔrɔ jan an b'a da an kanubaw ni lamɛnbaw tulo kan an ka musokɔrɔba a fatura an ka musokɔrɔba a fatura Korofina dɔgɔtɔrɔso la Seydou Tarawele bamanan badu ne yɛrɛ badu Kɔtinɛ ba Kɔtinɛ wallahi ba Kɔtinɛ fatura kunungo ni Ala sɔnna janajaw bɛ kɛ bi juma sali waati wallahi nin ye muso caman lafiya den caman bɛ muso furu la bi Ala ni ba Kɔtinɛ wallahi a ye dɔw ba jigi olu y'u denw sɔrɔ k'u denw sɔrɔ ko tila ka t'olu jigin a fɛ yen ka t'olu jigin a fɛ yen a ye ba jigi ka den jigi ka tila ka mɔden jigi Ala ka sara ni arjina ye a fatura a cɛ ka du kɔnɔ Allahu kibaru Ala ka sara ni arjina ye ya rabbi Allahu amin ya rabbi Allahu amin an bɛ jagite Daba Tunkara n'a fɔra ka danabaw latama a bɛ hakili jigin belebele la Ibrahima Kara Ɲara sɔrɔ boso b'a don danaba don a ka kuma man ja nka a ka teli a nɔ ka ɲi kira mɔdenkɛ dɔ tun bɛ yen u k'a ma ko Jafar ko a y'a minɛ a mɔkɛ de la n'i ma ɲɛ ɲumanya kɔ ɲumanya in ka kɛ ka teliya i k'a dɔn a k'a tigi nafa maa kana bɔ a kalama Jonsi Seydou n'i ye ɲumankɛlaw to a fɔ a wajibiyelen don nka ne ye kuma ni ɲɔgɔn fɔ n di don la min ye Seydou ye Seydou Nantumɛ i tɔgɔma don dɔngɔnɔ don a wolola dugu min na a to a ye ko Kama ka bɔ Kama ka na Bajangara kilo 35 dugu o dugu b'a furanjɛ la n'a ma misiri jɔyɔrɔ min Jonsi Seydou k'a dɔn k'i ɲininka a ye lycée jɔ ye Ala kama Jonsi Seydou ka misiri belebele jɔ n k'i ɲininka Bajangara 1 milliard 500 millions de francs CFA maa m'o ɲɔgɔnna kɛ Mali kɔnɔ ayi n ka tɛmɛ n'a ye wa ayi a ka ɲi n'i k'i bɛ tɛmɛ n'a ye an bɛ tile ye a ti ban nanga kelen fɔ o ye wajibi ye nka Jonsi Seydou k'a dɔ sɔrɔ bi ma se waritigi ma caya wari yɛrɛ ti jamana kɔnɔ min ye segukaw ka amaridaw ye dondo a faso dugunikɔrɔ ka misiri jɔ 100,000 ani 50,000 o don o bi bɛn bi miliyari 100 de ma sabula a don y'a sɔrɔ miliyɔntigi man ca n ka dɔ wɛrɛ fɔ wa kelen wɛrɛ fɔ pima bɛ dɛ kindi den ne o ye ne damata teri ye ne kabini Ala ye ne da ne ka wari caman sɔrɔ ko a sera 1,000,000 ma o y'a sɔrɔ kabini Ala ye n da n ma deli ka 10,000 koyokoyolen nalen don ka bɔ Segu a fɔlɔ de y'o di yan ani bi cɛ bi san 40 a ka sɔnni a boloyanfɔlɔ in jara han ma ɲinɛ boloyanfɔlɔ in jara Jonsi Seydou lisi ka ɲi n'o tɛ an bɛ tile yan i ye kɛlɛ tigɛ n na a ti dafa Jonsi Seydou k'a dɔn an ti boli kɔnɔ a ti dafa abada cɛ kelen bɛ yen n'o ma f'i ye k'i k'i ka ɲaɲa baba sura sabali ka baba Marietu den Jonsi Seydou k'a dɔn tariki kɔnɔ Jonsi Seydou k'a dɔn maninkamuso m'a ɲɔgɔnna da kɔ la fɔlɔ ni den nana diɲɛ na a bɛ da bamunan kɔnɔ n'i bɛ taa lahara i bɛ da kasange kɔnɔ bamunan ni kasange cɛ a ɲɔgɔnna ma da kɔnɔ san 1000 maa min y'a ɲɔgɔnna kɛ ka kɔn ye diɲɛ bɛɛ maa ma wari sɔrɔ ka tɛmɛ a kan o kun ye Kanku Musa ye nka ale ye wari ta ka taa n'a ye jamana kɔ kan
baba y'a ta kɔ kan kana n'a ye kana Mali baara wa kuma ɲɛna Jɔn se do Ala ka taamasiyɛnw do ami nin ɲɔgɔnna hadamaden nin ɲɔgɔnna maa n bɛ fura kelen d'i ma ka taamasiyɛn kelen d'i ma Ala b'u kɛ jamanaw na i k'a dɔn a ɲini ye san 100 ye u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ san 100 san 100 baba ni ɲɔgɔnna yan'a ka na Mali kɔnɔ Jɔn se do daminɛ san n ka kuma ɲɛfɔ naamu daminɛ naamu merde wayi oh mais fait mi dɔgɔya ni t'a dɔn merde wayi ni t'a dɔn Jɔn se do denkɛ bɛ ko kunna bi Omo Johnny baba ni denkɛ kwalen kɛ ngana yi ngando masa mbara ka baba ni ka ko de fiye mo ni sange me ma dafa a ɲɔgɔnna tɛ kasi bamanan na jamana kɔnɔ parce que denkɛ y'o fana y'anw ka génération de ye Jɔn Seydou ka misali laban d'i ma Korowari jamana na Jɔn Seydou ni sange me ma dafa a ɲɔgɔnna tɛna Abidjan o fɔ de bɔ an ye san 15 ka kɛ masakɛ ye ka si sɔrɔ ka den caman sɔrɔ Jɔn Seydou ka nafolo caman sɔrɔ ka Korowari mara san 40 ani kɔ ni sange me ma dafa ma t'a ɲɔgɔnna kɛ bilen n bolo don wa i bolo don Jɔn Seydou bi fɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don sɛbɛnni kɛbaa de ye Musa Sayon Kamara Musa a ko i k'a dɔn Mokutari Wani a ka cɛsiri ni wulikajɔ suko ni dugusɛjɛ de k'o bi ɲini ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabula gouvernement sigili ko kuma de bi senna Jɔn Seydou k'a dɔn a kun fɔra ko Mokutari Wani ka wala sɛmɛ o kɛra jamanakuntigi ye awa bere d'a ma tuguni k'a ka wulikajɔ bolo da k'a ta o don la ka n'a bila a bi wulikajɔ la Jɔn Seydou k'a dɔn awa camancɛ jiri nduloma pɛnbɛlɛ i k'a dɔn ka taa se sɔɔri ma a fɛn o fɛn n'a bɛ jamana kɔnɔ ni politiki maa don walima i da ka kan ka don jamana ko la a y'a bɛɛ lajɛlen wele kelen ka sigi ka kuma jamana kolosumani bandaw ko ten jamana ɲɛni camancɛ fanga taali ɲɛ bandaw ko ten kalifa kɛra ne ma n ka gouvernement sigi a dun ka di n ye maa kana to kɔ Jɔn Seydou k'a dɔn AMP jigiya kura ARP CFOP URD ADP Maliba ka taa se RDPM o ye politiki bolofaraw ye Jɔn Seydou nɔtɛ tɔnjɛrɛ jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen Jɔn Seydou k'a dɔn minnu kɔni bɛ jamana kɔnɔ wulikajɔ la i kɛra foroba baarakɛlaw ye o i kɛra diinɛ ɲɛmaa ye o Jɔn Seydou k'a dɔn ani ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kelen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hakaja min ye kɔrɔfɔ ye a bilalen bɛ baara min na k'o fɔ nin gɔri nin bɛ M5RP ta la hali n'olu tun ɲini ka fɔ ɲɔgɔn kɔ min ye awa faamasi ko ye sabula u kun ye min fɔ ko daminɛ na fɛn dan u b'o de ɲini n'o sɔrɔ l'olu fɛ o tuma u da bi don ko la Jɔn Seydou o sɔrɔ n'o sɔrɔbaliya sigi tɛna kɛ k'o kɔnɔ bilen e k'u ti don de n'u ma don dɔw ye wala fara o dɔw ye sira fara u bɛ sɔn ka Sogɛli janfa Sogɛli tun bɛ kuma na kunun k'u ti don dɛ Jɔn Seydou ne de ye politiki dɔn jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan ni Sogɛli n'a ko M5RP ti dɔn a bi ti n'a tila mun sɛgɛ bɛ mɔgɔ la sa sɛgɛrɛ fɔ Sogɛli kun koyi Sogɛli ko an ti don jamaba de ye tɛgɛrɛ fɔ a kun jama min bɛ e y'o dɔn wa min bɛ kɛrɛfɛ n'olu ma kuma e b'o dɔn wa u bi don Jɔn Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye kununko ye Mokutari Wani a bi n'a fɔ a kɔni tilala baara la min ni min to a kan ka sɛbɛn Jɔn Seydou k'a dɔn a sɛbɛnfura b'a yɛrɛ bolo maa t'a dɔn a mɛnna n'o tɛ a ye kunnafoni min di a ka page Facebook kan o b'a jira k'a fɔ baara kun jɛra a nisɔndiyara Jɔn Seydou a bɛ tanuni kɛ maa o maa n'a y'a wele n'olu nana i k'a dɔn ka sigi ka kuma jamana kolosumani na gouvernement min n'a bɛna kɛ gouvernement dayɛlɛ ye Jɔn Seydou k'a dɔn camancɛ fanga kɔnɔ dugawu don a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Jɔn Seydou k'a dɔn baaraw kɔni a bɛ sɔn ka ji di dɔw ko ni Ala jɛnɛ n'a ye an kɔni bɛ awa weekend na Jɔn Seydou k'a dɔn gouvernement in to maa min ni maa min kɔni dara o ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min t'a lo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ lisi ye wa non ne b'o ye cogo di moi je suis conseiller de Mokutari Wani ou quoi brouillon bɛ Mokutari Wani bolo ka ban sɔgɔmada na ne ɲɛ b'a ni bandaw photo la dossier ba dɔ b'a bolo k'an kɛ suba ye sisan n bɛ don dossier kɔnɔ ka a lajɛ tɔgɔw lajɛ Jɔn Seydou an t'o dossier ko la an tɛ bandaw ko la a fɔra i ka sɛbɛn kalan i bolo don
o tuma ne bɛ n bolo don o de ka ɲi ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau parce que ba n'o ye grec Dumbuya ye nin y'a ka sɛbɛn ye grec Dumbuya ko bɔɲɛ laban ye boli siga t'o la UNTM n'o ye baarakɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba dɔ ye a kɛlen bɛ ka kulekan ci ni ka salifɛn bɛɛ la ka baara min daminɛ a ko wulikajɔ kura u bɛn'o kɛ jumadon n'o ye bi ye u bɛna ka na sigi min n'u bɛna jateminɛ kɛ tile 5 baara bila min n'u y'a kɛ a jaabi kɛra mun ye an bɛ taa sira kura jumɛn fɛ ani an bɛna baara kura jumɛn boloda u bɛna ka n'o lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ UNTM ka nin baara bila min n'a kɛra a kelen tɛ koyi sabula maa dɔw y'a dɔn k'a fɔ n'u y'u fanga fara UNTM kan a dɔ bɛ dɔ la u ka kɛlɛ min n'a balalen bɛ u bɛna se sɔrɔ Silimat Sinak ani Sinatrach ka fara CSADR kan ninnu bɛɛ lajɛlen hali n'u tɛ UNTM kɔnɔ u farala UNTM kan ni ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye kalo tile 24 ka taa bila tile 28 na tuguni nin kalo n'o ye dɔgɔkun wɛrɛ ye k'a daminɛ ntɛnɛn nata ko grève wɛrɛ bɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye UNTM ye u ka nin grève fɔlɔ min n'a kɛra tile 5 a ma k'a jamana la sabula hali ni maa min tɛ taa jamana service daw la n'i ye Bamako circulation lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko a langolonyana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana cakɛdaba minnu bɛ yen impôt douane jagokɛlaw bangiw ka taa fara fɛn min ye jamana administration kan a bɛɛ lajɛlen sigira sen tɛgɛ kan gage ala ni UNTM u ka grève ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigikafɔ caman dun kɛra fɛn min y'an ka diinɛ ɲɛmaw ye ka taa fara hali Mali dɛmɛbaw n'o ye communauté internationale ye ninnu bɛɛ lajɛlen ni Yakuba Kadile kun ye ɲɔgɔn ye k'a deli min bɛ se k'a to a ka ko in zonzoro sabula jamana bɛ dabolo min kan a ka gɛlɛn nka a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Yakuba Kadile a ye min fɔ o de ye k'a fɔ fɛn min ye u bɛ don minɛ ko bi grève in kɔni a kɛra ko kunbɔlen ye a tɛ se ka jɔ tuguni sabula pour que grève ka dabila f'olu ka wuli ka jɔ kɛ ni ka t'u ka bureau fara ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen u ka tɔnden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka ci bila u bɛɛ lajɛlen ma hakilinaw ka kɛ kelen ye base ka jɛn n'a ye k'a fɔ o tuma an ka grève sonsoro u ko o mati sɔrɔ sabula o b'a sɔrɔ an donna grève kɔnɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko nka o n'a ta bɛɛ fɛn min ye minnu bɛ n'o ye soronnali donnaw ye médiateur minnu n'o ye patronat ye olu kɔni ye wele bila UNTM ma tuguni u ka ɲɔgɔn ye bourse du travail la min bɛ se k'a to grève tako filanan ye n'o ye ntɛnɛn nata ye o bɛ se ka bolo k'a cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ UNTM kɔni jɛnna n'o ye bi sɔgɔmada na n'Ala ma dɔ wɛrɛ kɛ fɛn min ye UNTM a ɲɛmaw ye ani delikɛlaw ni patronnaw o bɛ taa sigi tuguni ni ka jateminɛ kɛ yala grève fɔlɔ banna a ɲɛna wa a ma ɲɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen kura min n'o bɛna boloda ani kɛ ka kan wa an k'a bolo k'a ta wa gouvernement ye mun fɔ an bɛna mun de kɛ walasa an ka laɲiniw ka sabati u bɛna ka n'o jateminɛ kɛ Yakuba Dumbuya ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ UNTM ye tabali min sɛbɛn min da gouvernement ka tabali kan a k'u ye ɲinifɛn 7 kura de kɛ seni ɲinifɛn 7 in kelen b'a la o ye kɔrɔlen ye sabula bɛnkan min tɛmɛna o ni gouvernement cɛ n'o kɛra bolonɔbila sɛbɛn ye février kalo tile 5 san 2021 UNTM ko o bɛɛ ka ɲɛnabɔ olu kun ye laɲini 17 min k'o la u k'o ka ɲɛnabɔ o kɔni sigiti kɛ k'a fɔ o bi tɛrɛmɛ tuguni o bi kɛ sisan de sabu o délai tɛmɛna o wari o bi t'i jɔ sɛbɛn wari miliyari 100 ani miliyari 55 UNTM k'o ka ɲɛnabɔ sisan a ka da tabali kan pop an kɛra ɲɔgɔn na o an kɛra ɲɔgɔn na woro n'o bɔra yen UNTM ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana ye a k'a teliya koma taxi a jɔra a mɛnna koma taxi baarakɛla minnu bɛ yen u ye mun kɛ jamana la o tuma u ka sara ka b'a jɔra fo ka n'a bila bi la wari ka da u tigɛ o dɔrɔn tɛ koma taxi ka wuli sisan ka baara daminɛ nin kalo sa in na dans l'immédiat le redémarrage de la production de la Comatex à l'immédiat, dans l'immédiat. Dans l'immédiat. Sisan. Ta kana ta la. Sisan. Ayiwa, naam. UNTM ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kiiri tigilamaw olu kɛrɛfɛ minnu bɛ baara kɛ n'o ye prime de judicature nafolo min bɛ ta ka di magistrats ma k'o ka kiiri tigɛ n'a ye a ko ɲɔgɔnna kan ka di maa minnu b'u dɛmɛ kiiri tigɛli la n'o ye greffier ani secrétaire de greffe ye o tuma u b'a fɛ joona min ɲɔgɔnna bi di magistrats ma o ɲɔgɔnna ka di greffier ni secrétaire de greffe ma
wa ka kɛ sisan n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ kan ka kɛ maa 22 bɛ gɛrɛfu fɔlɔ min kɛra transition daminɛ wagati u y'olu wuli ka b'u nɔ la ni k'u mite k'o sababuya kɛ gɛrɛfu ye administration territoriale de y'o kɛbaa ye u ka bila u nɔ la joona wa u ka hakɛ min bɔ suru la a ka d'u ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye bɛnkan minnu kɛra sarako la k'a fɔ fonctionnaire bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ kelen ye minnu bɛ baara kɛ collectivité territoriale la administration na o bɛnkan minnu kɛra mɛkalo tile 23 san 2017 ka waleya n'o tɛmɛna ka bɔ yen bɛnkan min kɛra n'o ye région ye nin bɛɛ lajɛlen ka waleya donc o ye fɔn fɔ a bɛɛ lajɛlen de ka kɛ tous kelen t'a jɛ ni kelen y'a jɛ on va en grève la hawla wala an b'a la o awɔ aw tɛ jumɛn na jamana in kɔnɔ aw tɛ jumɛn in na i tilala de wa? n tilala. Jɔn Sedu ne bɛ n keleku n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lɛgɛsɛ. Jɔn Sedu fɛn tɛ bolo min na n'i y'i jija a tunamini fɛ ni Ala ma jan kɛ a bɛ kari bolo. Jɔn Sedu k'a dɔn Mali ani ŋana ti ban. Jɔn Sedu k'a dɔn san o san ŋana kura dɔ bɛ bangɛ. Jɔn Sedu ŋanaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka min kɔni tɛ nkalon ye politiki kɛnɛ kan. Jɔn Sedu k'a dɔn n'i ma kɛ maa lakodɔnnen ye maa jijalen. Jɔn Sedu k'a dɔn dugawu ani barika ka k'i la. Jɔn Sedu k'a dɔn u b'i da kolon di k'i filenkolon di cɛ 7 kɔni bɛ Mali kɔnɔ bi Jɔn Sedu k'a dɔn cogo dɔ la nin bɛɛ lajɛlen y'a ta dabatangana ye sɛbɛnnikɛla ko politiki tɛ kalan ye min bɛ kɛ kilasi kɔnɔ politiki tɛ kodɔn ye politiki tɛ ɲininka a bɔ dabali wɛrɛ ye politiki kɔni ye i yɛrɛ mana se ka wulikajɔ min boloda i kolo la Jɔn Sedu k'a dɔn mana se ka cɛsiri min kɛ ka fɛɛrɛw ni dabali tigɛ i yɛrɛ ka dɔnniya na o de bɛ se ka kɛ sababu ye i ka kisi tiɲɛni ani lajaba ma a ko cɛ 7 Jɔn Sedu k'a dɔn olu kɔni n'i y'u ta k'u lajɛ u ka baaraw an'u ka ko kɛcogo fɛ Jɔn Sedu k'a dɔn ŋanabaw don jamana in kɔnɔ a k'i k'a dɔn u ka ŋanaya Jɔn Sedu k'a dɔn u y'a dabali tigɛ dɔɔni u yɛrɛ de y'u ka fɛɛrɛ tigɛ maa m'u kalan na dɛ a ko n'o tɛ an bɛ Mali kɔnɔ bi Jɔn Sedu n'i y'a ta k'a lajɛ diinɛma ɲɛma maa 4 i k'a dɔn o bi sɔrɔ minnu kɔni bɛ ni maa se ka si tugu la a y'i ja o Jɔn Sedu k'a dɔn u b'u ka ŋanaya la a m'i ja yɛrɛ o u b'u ka ŋanaya la min ka di da i bɛ se k'o fɔ o tɛ fɛntigiw la Jɔn Sedu k'a dɔn sɔrɔdasi dɔ bɔ a la jalatigibaw Jɔn Sedu k'a dɔn ka taa se kumakɛla dɔw ma a ko nka n'i ye kuma ninnu da k'u lajɛ ɲɔgɔn da fɛ Jɔn Sedu n'a ɲɛfɔri ye n'i ye maa ye min bɛ sɔn ko ma i yɛrɛ bɛ sɔn ka fɔ jɔn wala nin yɔrɔnin bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ ye a fɔlɔ Mahamudu Diko Jɔn Sedu k'a dɔn Mahamudu Diko dɔɔni a y'i to misiri kɔnɔ i k'a dɔn wajulu la jumadonya fɛ dɔɔni Jɔn Sedu ka sin k'i sɔɔri politiki dulokiba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a nana don politiki dulokiba kɔnɔ Jɔn Sedu k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri a ye nafaba ɲɛ a ye sabula Mali kungo a tɛ se ka fɔ bi n'i ma Imam Diko tɔgɔ fɔ a la o y'i jasa o o m'i ja o Jɔn Sedu k'a dɔn ko nin bɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko minnu t'a fɛ olu b'a sɛbɛkɔrɔ 4 u b'a dɔgɔya nka a ka ŋanaya ye se ka fɛn b'o la Jɔn Sedu sabula a ka wulikajɔ ni cɛsiri a tora dɔɔni min ye Mali présidents ye olu laban nana gɛrɛ a la ka danayaba ta k'a d'a kan Jɔn Sedu n'a y'a ja a b'i ka fanga tiɲɛ n'a y'a ja a bɛ se k'i ta k'i kɛ fangatigi ye Jɔn Sedu k'a dɔn kɔni o n'a ta bɛɛ a ko ale alimami a bɛ Badalabugu Jɔn Sedu k'a dɔn a ka muge jɛma n'a ka ɲininka jalamugu jɛma b'a kunkolo la wa waati Jɔn Sedu k'a dɔn a bɛ to ka surabaw fɔ a bɛ to ka kuranɛ kolo fɔ a b'o fana sɛbɛkɔrɔ de dɔn o fana tɛ nkalon ye a b'an kunfinw sɔrɔ ye de Jɔn Sedu o tɛ nkalon ye o y'i ka kuma de o tɛ nkalon ye sɛbɛnnikɛla ye min fɔ je reste dans ça d'accord voilà je te suis ton commentaire là j'ai pas besoin n'o bɔra yen Musa Jawara Dambangile Musa Jawara sɔrɔdasi ɲɛmaa banna de mina sɛbɛnnikɛla a sɛbɛn cogo min n b'a k'o de fɛ ne kɔnɔ k'i bɛ diinɛmaw fɔlɔ fɔ non sɛbɛnnikɛla a sɛbɛn cogo min je lis dans l'ordre donc ne me perturbe pas d'accord fila u b'i sɔrɔ i kana fara Mahamudu Diko u b'i sɔrɔ yan o u ye n sɔrɔ ka ban il était en dessous de mes problèmes Musa Jawara Dambangile Musa Jawara k'a dɔn sɔrɔdasi jalatigi don Jɔn Sedu n'a y'i ja a fɔ Musa Jawara n'a m'i ja a fɔ Musa Jawara Dambangile sɔrɔdasi jalatigi min don Jɔn Sedu k'a dɔn maa caman bɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ n ye Musa Jawara ye ɲɛna a jɔlen filɛ o maa de ka dɔgɔ nka Jɔn Sedu k'a dɔn a y'i ja a m'i ja sɔrɔdasi baara ni politiki baara Musa Jawara jɔyɔrɔ min b'a kɔnɔ jɔyɔrɔ min b'a bolo jamana in kɔnɔ a fanga ka bon Ibrahim Boubacar Keita ka fanga n'i y'a selen ye bi ma Musa Jawara ka cɛsiri ni wulikajɔ don Mali basigi n'i y'a ala ne ko pourquoi tu fais trop de commentaires laisse-moi lire
putain mais qui ka kuma so dila non atoy ningala kuma mi bi ka kuma ke kana nga patike ça namu apana c'est tout ce que je te demande geleya namu Musa Jawara Damangile Joasi Sedou akika don moye puma chama vo do ba fo ayeninge do ba fo ameninge Joasi Sedou ka do kolo kala puma kacha nga mimba la nibise ka fo bil hak nenye de Musa Jawara e kaninge tieni na Joasi Sedou ka do maka dogo nga bele jele ba biski ka miri akika do hali kosaina colonel uye coup d'état minge Joasi Sedou bele jele ko minum bi kodon bele jele ko ale ka coup d'état la benedo nga min la benedo Joasi Sedou sabla asomina tieni badon na to do coup ta kafsa ni tieni badoy John Sedou ka do mobo jela mobo puma fama akonga politique kenaka adelembe dibila John Sedou ka do minga dai ani wuli ka jo ta fa minu gadai John Sedou fanga bade bala akadaluna akadabali machita do no yi boy ça va le hérisson Soumele Boubé Maïga enfin tu devais commencer par là c'est pas moi c'est ce que je suis en train de dire on y va Jean-Edmond Keita aya seben jugomi mbaraka tano de ka nyefi aye ordre de changer quoi premier deuxième trois il devait faire un classement et le Tigre vient en première position Josi Sedou Soumele Boubé Maïga iba fo nonji Josi Sedou ka do ayele mabulo kacha na ya ja beni dogi ndo akana o dukso ja bi dogi wara do Josi Sedou ka da bita muse sebeni kala ko dabali jugu ni fere jugu chama mba bolo note ko dama mi nye geni kule foka wulu shwa no fe uyo de kala ka to ministère de la tabe yon se di ka don afofanga bayele mani ulaba nana wele ka joro were dama dalu juma mbabul abolo madalembe munga yon se di ka do dorete sebenigala ko akoni yata ka laje Boubé Maïga abi so nye fe bema yon se da abe mi no fe jango ko soro nanini ota toro bugoli ota toro korofoli ota toro yon se di ka do alebe mi no fe na bolo madauka ibi bien tora la ka bambarike ka dashi ati laje jonsi sebenegala ko aka wuli ka joni chesiro kera sababu ye min woni yato aka fanga bonyana kosobe hal kosaina jonsi di ka don mi ya Musa Kamara general o ye kuma minun da ka segere iteninge mana bada kwa sebi jo adadele do akumande ni ya yo la jonsi di ka da baraka dabali jugu do tige ya Musa Kama mi mi se ka to alere bi se ka poi kenema jonsi sebenegala ko ika don ngana boy jonsi di ka do kaujim ki to bagi fere la sugu kono John Sedou ka do kanaka politique ngadaye ako kawjim do ako kasawo ke munye je kulukura mi zigile me kawjim fe ika do ayele mabulo kacha afere kacha John Sedou ka do na ya do ayi bala fe mi na ya baraka lengi langa abu ofuli chai abti bare dore la John Sedou akika do ni bele jele debali tigera dine bunaku de ka sabla akome mi no fe we imam dikoy akoni bambo ka ki bambo ka kosobe joro mi babulo bi ana kuma ka bita yoro jabbi asababu ye dine John Sedou ka do politiki anana dola John Sedou ngi ka do make gundo sabla juwara medu John Sedou ka do kasawo ke munye na ya don ni wo mi vlembe ni ngono ni mini kakala abi foshi kata yore perew akaku a perdi mandi de akaku de akaku John Sedou nyoro shirvuke duru Asharafa John Sedou ka do adalembe nyoro na yija ta nyoro ale ti segere na mi jai kana ta nyoro ale ti segere nyoro shirbuke dine nyema do John Sedou ka do bunya baba ka maliko no ani maliko ka na ya ja John Sedou ka do sebai abi ka prezai na ya ja abi wuli ka bo prezai la John Sedou sa karo tan fla hal na ni min gelela hal ni min nyep majugu fama o debi laba ka segere nyoro ka ta bulo fla da kwai John Sedou ka do politique mate dine do nga politiki bunako ka aka kunle nabi nyini nga kosobe kasawo ke fenjamanye ako ale rekresela na foro nyoro uba ko sherifu ka be nyoro ville lumière nour John Sedou no ibwe alimu ka alimu woro Usman Madan Sherifa Aidara sade maman gegwai John Sedou abata fadon abana fadon nganga ni vo watina manga ni vo watina abodon nganga tani nyoroina manga tani nyoroina John Sedou abodon nga fana bi dina de kan John Sedou ka sawo ke munye ko mana gela ka ta chogo ika do kuma kilembe na yo fo walma na balaka bo beba fo bil hak ni je abe tienka wa fien bi bodre na ya bolo da ko gelema ka
o y'a fiɲɛ bɔli ye a bi ba ye jɔn sedi k'a dɔn politiquement u b'a taama su u b'a taama tile jamana maabaw nafolotigiw u b'a taama su u b'a taama tile nka a ti bɔ ni maa si den kelen jɔn sedi sabula a kelen bɛ k'i suwa ala la sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni jateminɛkɛla caman y'a ye Usmani Madani Sherifu Aidara a bi kuma o kuma fɔ jɔn sedi hali ni mɔɔ y'an nkalontigiya bi i k'a dɔn a ti mɛn u bi laban k'a tiɲɛtigiya sabula ko in bɛ taa bɔ ala m'a don dɛ a ti kuma kun fɛ jɔn sedu sɛbɛnnikɛla ko a n'a ko a bi tiɲɛni kɛ n'a ko a bi Mali tiɲɛ jɔn sedi k'a dɔn o fɔ don o don tiɲɛni bi kɛ dɛrɛ jɔn sedi ko o se b'a ye ngo n'o a bi tɔɔrɔ jɔn sedi maa sugu bɛɛ lajɛlen bɛ kuma fɔ a ma a ti jaabili kɛ nka ko in mana mɛn cogo o cogo a bɛ taa laban ta la o ye tiɲɛ a wolonfilanan k'a n'a laban maa tɔ bɛ dɛ maa kelen journaliste ye min fɔ n bɔra k'o défi maa ba kelen b'a ɲɛ non je savais depuis le début non les journalistes là c'est un débutant non journaliste ye min sɛbɛn c'est ce que je t'explique c'est un débutant nangama ani duga jaabi a tɔgɔ fɔ dama jɔn soda a bi dɔw funteni a bi kɛ n'a fɔ dɔw ka diɲɛ bila a ko nka arasa ye jɔn soda ka sababu kɛ mun ye nin jɛni min filɛ nin ne den don nin kamalenin min filɛ nin jɛni min filɛ jɔn soda k'a dɔn sumuni don n'i y'i tɛgɛ d'a kan n'i y'i tɛgɛ da arasa basi kan bideni don a m'a fɔ ko bajɛ suguna de bɛ ka nasɔngɔ bɔ yan oui a y'i dɛsi yan o mais y a pas de problème ne y'a jaabi o a y'o fɔ o e y'a jaabi ne y'a jaabi wa ne t'a jaabi ne ko bajɛ suguna Bangoni pomba in da la yɔrɔ kelen bi bajɛ bolo a bɛ ne bolo moi j'ai un immeuble bajɛ a une station a tɛ kelen ye wari min bɛ ne bolo a tɛ bajɛ suguna bolo je le dis haut et fort o t'a bolo ne bɛ mobili min kɔnɔ ça me coûte 15 millions o t'a bolo bon ni arasa y'o fɔ ne arasa jaabi n den don non cela se comprend parce que a bɛ fu de fɔ non c'est ça son problème non ayi kana n don i ka kɛlɛ la non, kana du non, pas du tout. Il sera le tigre ka yɔrɔ ma. I y'o fɔ k'o cɛ juguya. I bi tila ka na. Est-ce que Arasabasi tɔgɔ de sɛbɛnnen bɛ noir sur blanc wa? Ah bien. Lis-moi, je vais voir. Voilà. Je suis pas convaincu. Je te le lis. Arasabasi dérange. Il titille. C'est un dérangeur. Il coupe le sommeil à beaucoup d'hommes politiques. Mais je viens. Oumar Markoko, c'est un perturbateur. S'il te plaît. S'il te plaît. Arasabasi est Zomadi. Non. Abibo Diongado. Ambe Bibo Yorogele. Il travaillait à Djekafo. Après Baraka Djekafo là. Mangani Duna ni Nyamasu ni Nyandi. Mais il a cru que Mado Debi. Olu Dekrasaouye Akabo Djekafo là. Il pensait que je faisais partie. Wallahi Seydou Arasabasi ne n'a dilan ka ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen vis-à-vis Soumaïla Cissé ka candidature fɛn na 26 mars a taara ta minɛ ye o don de an ye ɲɔgɔn ye k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo pendant tout ce temps il a travaillé à Djekafo an ka heure ma bɛn ɲɔgɔn ma an ma deli ka bɛn ɲɔgɔn ma c'est vrai o bi kɛ donc ce que j'ai dit aw ka heure tɛ kelen ye an ma deli ka ɲɔgɔn ye une seule fois dans la vie n k'a ye ɲɛna a yɛrɛ ka ɲe et ce jour je l'ai estimé il m'a dit tonton a ko ma tonton o diyara n ye kojugu fɔnfɔni don a b'i fiyɛ k'i kin ayi o y'i kungo de ye maa ɲuman tɛ dɛ aw ka kɛlɛ kana n da don a la jɔn se don arasa tapo b'a dɔn a ko arasa mɔɔw bɛ siran a ɲɛ politiki mɔɔw kun tɛna sumuni don jɔn se don i k'a dɔn a jamana foroba baarakɛlaw olu kun tɛna ma sumuni don jɔn se don a n'i ka gɛlɛ a n'i ka pasa maa min don jɔn se don i k'a dɔn n'a ye fɛn min d'a ɲini kan k'a b'o ɲɛɲini wa a b'o ɲɛ sɔrɔ jɔn se don o de kɛra sababu ye a ka sangaba sɔrɔ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana in kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ jɔn se don i k'a dɔn a kuma dɔ la a yɛrɛ b'i fori ka bɔ a yɛrɛ kɔrɔ jɔn se don sabula o damada de y'a ka gɛlɛya ye ni jara walima n'a kɛlɛla don min jɔn se don i k'a dɔn o bɛna ni ko wɛrɛ ye a k'o damada de kɔlɔlɔ b'a nɔfɛ n'o tɛ Mali kɔnɔ bi k'a dɔn ŋanaba don cɛkisɛ don sabula n'i y'a ta ye a tɛ siran a ye taa arasa minɛ a k'a kantigɛ o t'a bali sini a bɛ min fɔ a b'o sɛbɛkɔrɔ fɔ o tɛ bilen koyi ayi sa ji jiginna a ka to la dɛ non jama t'a kɔ bilen c'est le journal qui le dit o to ye sa journal ye min fɔ mais le journal dit des contre-vérités mais ces journalistes là c'est un débutant nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lɛkisɛ kɔnɔ min se b'i ye n'an tilala ne bɛ n tɛgɛ don n'an tilala sisan ni sɛbɛn y'an ko min b'a la révélation arrête c'est un ordre mais min ka révélation de kala n ko arrête hali n'i bɛ révision kala kɛ n'an tilala i ta i ka page ye min ka di i ye t'o sɛbɛn i ka page kan i bolo don i bolo don a
a bi ɲɔgɔn duyan a Facebook mani dama wallahi a bi ɲɔgɔn duyan rasta commerçant iyanga fetch ha iyanga gafetch iye sebe to be borangona benyami fadiya ta jaw ikileme ga gi fadedi idunga jeni ndo ya pede abana ta ngadi ko agadi ya ngadi tro mbala to bedi dama to na nebi ntega do mi boni sebenye ango mi ma la révélation fasiriba no la rédaction e ni ka sebenye komu ako bolite dange bili sanve bolla ida yoro donimbe politique ma usiranimbe u jorolembe sabula ngami bolembe no 2022 kalafiliye kekele ndo afole mbala ayeto anga kwama anga to atien wala anga semwala sabula na le nana abiseka ke sababu ye ninga anga kotien Seydou Mamadou Koulibaly sira Seydou to atien ani galo kwa damne na no fe ha aha namu Sebenigala ko akoni ya takalaje ni wati labayna fe minye journal do kono radio do la ani réseaux sociaux ka fe minye sebeni do kelembe ningo cheru hala seben jogo ani bela jele sakinin ba ka cogoya mina virgule ta je iba ye ka fo ko réseau do ko la benendo wala saka ma do la goshi sebenigala ko ubi ma min la goshi o ye Seydou Koulibaly ye no ye sira Seydou ye sabula kuma min bi fo o de ka fo abe wuli ka joni chesiri mina ka fo bi ke Mali président anu manga sebeni mi yere bi fo ubi munde fo uko akoni ya takalaje ni kuma ko lokala min buda ko sira PDG no ye Seydou Koulibaly ye ko sugublo do dirama ibe ka klela milliard duru ko aka jatemina tere bi se ka da Kidali cogo min kana Bamako ere ne alache ngo ma ere ubi ko do ere ko ni vo ni ngoni ni nde ku ve kuma daya ha amma se ka tere da ka bo kulugoro kana Bamako yani Kidal ko e marché aywa nam tere o pa bi bade pawa bajo li bani nje nam sebeni gala ko akoni kuma mi vora ni njaru nembe Seydou Mamadou Koulibaly ka ke ma nogolenye ka la goshino puma inye sabani gala ko akoni ya ta kalaje puma imbela jele galonye sabula ni puma invoto e Seydou Mamadou Koulibaly ma do worete joro min bala jama min ba no fe ani danaya min dale mbaka o doro no fe tokodo sabani gala ko akoni ya ta kalaje Seydou Mamadou Koulibaly akoni ya ta kalaje aye wulika jo min nganga jamana kono adonimbe aye bara mununga adonimbe ayera ka chesiri anaka jija de kara sababu ye Mali kono Mali ko ka ani jamana wore ka seba dama aka nafolo soro ako fe minye Mali dongo Mali teo amedo mine ko bi diema be ka giri Seydou Mamadou Koulibaly nofe opma anga jamana denyuma yala mina to ma wore ko boshana ka soro abise ka nafa nyanye wa toni kala ko oye kodombali ye mi ni Mali tina bi o dinge kono akoni ya ta kalaje kuna foni langolo munum bifo akwa bela jele ngalo dama de farale nyanga sabula Kidali ni Bamako che kilometri bafla de do o tere bi da choko jumena o wori bi bomi o navolo bi bomi o bi ke sira jumenve akoni ya ta kalaje ibaye ka fo ni bela jele galo damanda de labene ni mbise ka to Seydou Mamadou Koulibaly ni nga to la nogo nga ukana boli de sabula obeka boli feminye abu nye Seydou Mamadou Koulibaly abata injido abisala aba nyedo wadanaya baka ako Seydou Mamadou Koulibaly kaba e bara indamene no ya ka sirai adama do terengo puma yere la ka fo hali ka jatemene fona kara 2019 o wati afora de ka jatemene ke société de minière olube yoro mi ara esira surmani do kada ka bo o société minière la kano bla trezera kubana uti teme kilo tan duru kilo bi saba kilo bi woroka ayo do de jatemene ko étude ke ko calcul bo o wari tara be na volo mima sefa wari million bi wolon vlani fla 72 millions. Au 72 millions, munu ya blala, no ye chambre de minier, nyaro nyama ko ninde ma chor ni mbaye, u ye Seydou bla barala, Seydou yere wor klanje bo, op maluka nga wor klanje doimbo, ma dorome di fosisa. Oh, utara yele maga ke. Chambre de minier ka chenza. Jon nga che. Pona wa pona de. Mumbo kene ka che. Etergete abada. Si solo de tergedo. Ani si solo e lycée ke. Si solo terite wa. Terite. Ani si solo de lycée ke. Nu ye nyanye. Puna. Nu ye nyanye. Si solo va a chelina. Ana fufuna. Aye Seydou Koulibaly bla kwa ka barake u benaka e bi klanje warbo ne bi klanje warbo Seydou ya ta sala ka barake halisa chambre de mine a klanje amadi folo voilà. Et alors on va transformer au milliard ma robe mi ko Kidal adda dona terrain ko Kidal mina yeni ndoroye Mali yakoni
doni girimbaw olu de bi doni ka bɔ minu la kana jamana wɛrɛw la n'a bi boli araye kan siraw bi si sɔrɔ u y'o jate de minɛ o taara kɛ Kidali ye i tilala de wa ma tila dɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Seedu ye n'o ye sira Seedu ye jamana 26 a bi baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen de la olu ka danaya dalen b'a kan an bɛ don min na ko bi Afrique centrale farafinna a tilebiyanfa farafinna cɛmancɛ farafinna bɛɛ lajɛlen de bolo maanabɔlen bɛ Seedu Kulubali nɔfɛ Ala n'a ka baara ɲɛ n'a ka cɛsiri n'o ko a bi kɛ Mali président ye diyagoya politikimaw bi sira sabu danaya b'a ka seba ye farafinna président tɔw olu dalen b'a la a ko damanda de faralen don ɲɔgɔn kan a to a cani k'a sen bɔ a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ la rédaction ale de y'a sɛbɛn Jɔsi Seedu bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma lɛgɛsɛ a mɛ Jakite bi ye juma ye i k'a dɔn i co an ka caman gala Jɔsi Seedu i k'a dɔn nganamu bolo kan Jɔsi Seedu i k'a dɔn jamana den kɔni ni Ala ma fara an kan dɔw kɔni gɛn bɛ jamandi dangele jamana yɛrɛ k'a tunumada walima k'a feere u niyɔrɔnin kama ni min ma so o ma to a tiɲɛ Jɔsi Seedu i k'a dɔn minɛn koto i k'a dɔn a sanu bɔyɔrɔ mun mankan bɛ nin nɔfɛ ka sɔrɔ mankan ko tɛ Jɔsi Seedu i k'a dɔn tuma min bandaw bi kɛ président ye transition a daminɛ na Jɔsi Seedu i k'a dɔn vérificateur général o nana sɛbɛnfura dɔ di bandaw ma sɛgɛsɛgɛli bolo kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanu min ni a kan ka Mali kɛ fɛn ye sanu min ni maliden bɛɛ lajɛlen kan ka hɛrɛ sɔrɔ Jɔsi Seedu i k'a dɔn sanu bɔlaw n'o ye dunanw ye u kelen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen halaki o sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn de dira bandaw ma ministre min dara o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la bandaw fɛ k'a ka sanu ko jateminɛ ani courant ni jiko o de kɛra Lamini Seedu Tarawele Lamini Seedu denmisɛnnin min don i k'a dɔn kunkolo bi k'a da la Jɔsi Seedu i k'a dɔn a kumasi ti cɛ k'a fɔ k'a bisira a nana sɛbɛnfura ninnu da k'a lajɛ Jɔsi Seedu a ko nin tɛ yɔrɔ jan ye o tuma min ye sarakisɛw ye min fɔ saratigiw a ye ɲɛma joona min ye jamana sanu bɔ dingɛw ye a k'o kɛcogo a n'a kan ka taa sira minnu fɛ Jɔsi Seedu i k'a dɔn u nana sɛbɛndenw bɔ k'a sɛbɛkɔrɔ da a ko i k'a dɔn mankan dɔ bi senna kɔsɔ in na Jɔsi Seedu k'i k'a dɔn nganamu k'o kɛra sanu dingɛ min n'o ye minɛn koto ye k'o minɛna dɔ la ka taa di dɔ ma Jɔsi Seedu i k'a dɔn kumaw yɛrɛ tɛ kelen ye a taacogo tɛ kelen ye sariyaw yɛrɛ tɛ kelen ye min bi fɔ n'o bi girinkajɔ la Betu Gold Jɔsi Seedu i k'a dɔn Betu Gold Jɔsi Seedu gouvernement ko k'a ti d'a ma minɛn ko to t'a ta ye a ma deli ka d'a ma a ma minɛn na i tulo ma jɔ kuma in na dɛ minɛn ko to sanu bɔ dingɛ Jɔsi Seedu i k'a dɔn a ma d'a ma a ma deli ka d'a ma a ma fɔ k'a bi d'a ma a ta yɛrɛ tɛ kuma tiɲɛ filɛ nganamu bɛ min a ko n'i ye kuma ɲɛfɔ Jɔsi Seedu hadamaden dabali bi ban jamana a sanu bɔ dingɛ sarakisɛ minnu b'a la n'u k'a ma code minier ye kabini san 1991 99 Jɔsi Seedu k'a dɔn u kun ye sarakisɛ minnu da min ye a bɔ yɛlɛmali ye o don n'a na san saba n'i y'a ɲini tuguni a bi d'i ma siɲɛ fila Jɔsi Seedu k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla ayiwa i k'a dɔn i ma ɲɛ sɔrɔ a la a ko nin sanu bɔ dingɛ yɛrɛ min filɛ nin minɛn ko to k'a fɔ sanu de bi bɔ a kɔnɔ o tɛ dɛ Jɔsi Seedu k'a dɔn permis de bi di k'a fɔ n bɛna sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli ni sanu b'a kɔnɔ walima sanu t'a kɔnɔ o tuma an bɛ sɔrɔ k'a san Jɔsi Seedu yamaruya bi d'i ma nin tɛ don koyi Jɔsi Seedu a ɲɛma fɔ a ko sarakisɛ article 38 A4 code minier 2012 Jɔsi Seedu n bɛ n pan o kunna kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye n bɛ t'o f'i ye Jɔsi Seedu k'a dɔn ayiwa min ye nin sanu bɔ dingɛ min n'o ye minɛn koto ye ni mɔgɔw bi a nɔfɛ Jɔsi Seedu k'a dɔn u kun ye yamaruya sɛbɛn di i k'a dɔn Betu Gold ma Betu Gold Jɔsi Seedu k'a dɔn u ye ayiwa waati dafa a tilala ka d'u ma siɲɛ fila u ye waati dafa Jɔsi Seedu o tuma mun de bɛ kɛ a jala bi to ten wa sɛbɛnnikɛla ko waati nana dafa o tuma a bi bila sugubulon la o tuma olu fatiɲɛ don wa dunanw don han Jɔsi Seedu a nana bila kɛnɛ kan Jɔsi Seedu a bilalen kɛnɛ kan wulikajɔ wɛrɛ nana boloda maa dɔw bɛ olu ye maliden ye olu y'u kan bɔ a nɔfɛ o y'a sɔrɔ ninnu kɔni ye wulikajɔ kɛ a bɛ ne ka san joli bɔ Jɔsi Seedu k'a dun dɛsɛra ɔ sarakisɛw nana yɛlɛma Jɔsi Seedu k'a dɔn hali bi u bɛ wulikajɔ la anw bɛ Mali kɔnɔ yan anw mɛnna yan maa 2000 maa 1,000,000 miliyari 50 an ye nin don nin na an ye nin don nin na o ye tiɲɛ ye kɛ baarakɛla hakɛ in b'an bolo o ye tiɲɛ ye o tɛ nkalon o kɛra u y'o kɛ o nka nin t'i ta de ye i ta tɛ e dɛsɛra san hakɛ min dir'i ma k'i ka baara kɛ a la i dɛsɛra o banna i nana tuguni ko ka segin papier kan papier kura dilan ka dilan i ma se ka fɛn kɛ i dɛsɛra o tuma anw fa dugukolo bi to ten wa merci c'est quoi ça a ti ɲɛ han voilà tous les problèmes au Mali hein a ti ɲɛ han wa
Maliyɛnw yɛrɛ dama de bɛ tila ka taa ɲɔgɔn su min kɔni ye minisiri ye Lamini Seydou Traoré a ko f'a da joli ma ale mana fɛn ɲini Jonas Seydou n'a ye fɛn sɔrɔ a ka d'a ye nka ale nakun ye min ye ale ka to a sɔrɔ n'ale bɔra minisiriya la san 40 a ka fɔ k'ale tɛmɛna nin yɔrɔ in na nɔgɔ kana yaala Jonas Seydou k'i k'a dɔn ko in gɛlɛyayɔrɔ filɛ k'a fɔ ŋanamu de kɛra walima a bɔsir'u la nkalongisɛ bɛɛ u dɛsɛra de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ lɛgɛsɛ kɔnɔ wa k'u gɛn foyi ti bɔ a la foyi sariya de koyi Tezara premier an don min Tezara a bɛ sɔrɔ bilen de a mangera o a ma mange conteneur 4 jiginna kunu pesticide t'ale la wa binfala tɛ ale ta ye aya bada u ti fɔ kelen a bɛ dɛgde bala cogo bɛ di Jonas Seydou ne bɛ n kele ku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la priorité sɛbɛnni kɛba u farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni kɛ Jonas Seydou k'a dɔn ayiwa anw kɔni min ka kɛ musokɔrɔba npogo ye Jonas Seydou k'a dɔn Mali i bi tanu de ka tanu Jonas Seydou k'a dɔn ayiwa waati dɔ ma se maa damadɔ bɛ taa fara ɲɔgɔn kan toit tiɲɛ ani nama tiɲɛ ni nkalon k'o ta k'i sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ye jamana dɛsɛbɛ ye hali n'o y'a sɔrɔ i ye sɔrɔba ɲini ka di jamana ma munna Jonas Seydou k'a dɔn maa damadɔ faralen bɛ ɲɔgɔn kan min ye Bukari Sidibe bɛɛ ko a ma kɔlɔn k'u bɛ taa toit tiɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ miliyari 50 Boubou Cissé ka miliyari 50 ko n'a sɔrɔla o tɛmɛnen bɛ kɔlɔn ka compte de fɛ banque la l'ambassadeur Jonas Seydou min ye kɔlɔn Bukari ye jamana nana gɛlɛya wele bilala fɔlɔfɔlɔ de ma Jonas Seydou k'a dɔn arabu jamana min bɛ yen ni nafoloba b'u bolo ni nka ale de bila ka taa kɛ a walilasigiden ye Jonas Seydou k'a dɔn a taara a ma mɛn o y'a sɔrɔ farafinna babolo in bɛɛ i k'a dɔn Saheli jamana i k'a dɔn a fɔlɔfɔlɔ de nana ambassade dayɛlɛ kabini kɔlɔn kɔni sigira Jonas Seydou n'a yera k'a fɔ Mali bara ka dɛmɛ arabuw fɛ i k'a dɔn nin pétrole tigiw bara ka asuru Mali kan min ye farafinna ambassade bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen a ɲini ka t'i ka lasigi donso yɛlɛ nka kɔlɔn Bukari Jonas Seydou k'a dɔn a ka wuli ka jɔn ni cɛsiri i k'a dɔn a ye Mali ni nin arabu jamana in gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ min ye golfu ye Jonas Seydou k'a dɔn dɛmɛ tɛ kɔtigɛ wuli ka jɔ ani cɛsiriw nana boloda marifaw min y'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ n'u ye Jonas Seydou k'a dɔn ni hakili b'a la mobili 100 ani kɔ u y'o ta k'o di Mali ma fu France Afrique do nin bɛɛ lajɛlen sababu ye awɔ kɔlɔn ye blindé i b'o de fɔ ka d'a kan mobili gansanw tɛ dɛ mobili gansanw tɛ Jonas Seydou k'a dɔn miliyari a caman de dunna ŋanamu minnu kɛra kɔsɔ in na ni ayiwa o ye nafoloko ye ko minnu ma ko blindé en carton n'o ye sɔrɔsi mobili minnu n'o sanna ayiwa arabu jamana na Jonas Seydou k'a dɔn kɔlɔn ye ciden ye i k'a dɔn n ka jamana mago bɛ nin na an bɛ se ka nin di an bɛ se ka nin kɛ Mali faamaw de bɛ taa minɛ i k'a dɔn a tɛ di kɔlɔn ma a bɛ taa di faamaw de bɛ wele ka taa a bɛ di olu ma Jonas Seydou k'a dɔn ni wariko kɛra o la walima ŋanamu kɛra Jonas Seydou k'a dɔn o bɛ fɔ o tigi de ma wa kɔlɔn dun da bɛ don o la bi cogo di kɔlɔn yɛrɛ les blindés n'étaient pas en carton. Merci. Non, justement, ce n'était même pas en carton. Tɔgɔ tiɲɛw dɔrɔn de don. Asimi de tɛ ka bolo kɔnɔ bi wa? Bien sûr. Ni carton don ale bɛ don a kɔnɔ wa? A tɛ don. Jonas Seydou i k'a dɔn ayiwa jamana in bɛ nin cogo in na u bɛ min nɔfɛ kɔlɔn yɛrɛ tɛ koyi Jonas Seydou i k'a dɔn u bɛ dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé de nɔfɛ sabula dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé premier ministre ko in kɛra ale ka waati la Jonas Seydou i k'a dɔn sɔmi kelen don politique bunakun kan Boubou Cissé a b'a fɛ k'i kanbɔ Jonas Seydou n'u ma segin nin kɔkɔrɔw kan min bɛ se k'a to a bɛ lanɔgɔ n'i ma ɲɛ Boubou Cissé faali kɔ walima k'o lanɔgɔ kɔlɔn tɔgɔ dun don kun a la ko Boubou Cissé miliyari 50 k'o y'o transféré i k'a dɔn awɔ kɔlɔn ka compte fɛ Jonas Seydou k'i k'a dɔn nin kɔni ye kodɔnbaliya kuma da ye i k'a dɔn n t'a si dɔn ni i ka wulu ye n t'a si dɔn minɛ na k'a lajɛ o bɛ tile gɔɲɛ siga t'a la Jonas Seydou k'a dɔn kɔlɔn Bukari il est droit dans ses souliers Jonas Seydou ka sababu kɛ mun ye a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ Jonas san 100 ɲinan kɔfɛ i k'a dɔn a nafa bɛ sɔrɔ Mali bolo a ko o tɛmɛnen kɔfɛ kɔlɔn bɛ kɛ don min ambassadeur ye Boubou Cissé m'a k'a ye ani Boubou Cissé tɛ teri ye Jonas Seydou fo i k'a dɔn a ye ɲɔgɔn sɔrɔ fanga kɔnɔ i k'a dɔn tile damadɔ kalo damadɔ kɔnɔ olu teriya bɛ se ka taa ja fo ka taa se nin ko ma cogo di wa min yɛrɛ ye carton ko in ye n'o ye awɔ blindé en carton ŋanaganakan damanda a taara waati min ka tila k'a bila yokew Jonas Seydou k'a dɔn gundo in nana da kɛnɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ye ɔ i k'a dɔn hali bi u bɛ dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé nɔfɛ min kɔni bɛ se k'a to Boubou Cissé tɔgɔ bɛ tiɲɛ ni k'a nege bɔ malidenw na sɛbɛnnikɛla ko politique nin bɛɛ b'a la kɔlɔn ta sɔrɔ a la han kɔlɔn ta kɛra kara ye han kɔlɔn ma foyi sɔrɔ a la a kɛra kara ye Boubou nɔfɛtɔw bi kɔlɔn gosi tɛ kara ye wa mais e b'a dɔn ne b'a dɔn min tɛ ne ye n'olu bi ko kalama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye juguya kuma ye siga t'a la voilà donc il y a rien le chien aboie
la caravane passe. Ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la priorité kɔnɔ. D'abord on a ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation parce que ba n'o ye Prosper qui ye nin y'a ka sɛbɛn ye Prosper qui a ti ba mama a ti balakola n'a y'a sɔrɔ a yɔrɔ te a ko a bɛɛ la ta jamana faamaw n'u mana Korofina CCRF lajɛ ni ka fɛɛrɛ tigɛ a bɛ se ka lakile cogo min na dɔgɔtɔrɔso bɛna datugu han fɔ y'a f'i ye Allah Allah Korofina CCRF a bi datugutɔ don kabini kɔtinɛw bɔra ye kabini Dr Sumariw Ndara ka bɔ yen Korofina dɔgɔtɔrɔso kɛra Makari ko da ye a tiɲɛna Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CCRF commune a tɔgɔ kun ka di kosɛbɛ sabu mɔgɔw tun b'u ba hôpitaliw de la k'u ba clinique la bɛɛ lajɛlen ko n ka taa CCRF la o donnama kama ɲɛmaa minnu bɛ yen u cɛsirilen bɛ baarakɛlaw bilalen b'u ka minɛn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye baara sariya bonya sɛbɛnnikɛla ko nka ni kɔ y'i da cogo min a ko bozokɛ de b'i mɔti maa kura min dara nin kusa in na k'o bila ka kɛ médecin chef ye o tɔgɔ de ye Jakarija Kone a kɛlen bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen de ɲaami a dɛsɛlen bɛ a ko fɛn min ye baara kɛ ko juguya ye fɛn min ye kunkolo ni sen a bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala ni Jakarija Kone a ka daana juguya a n'a ka baara ɲɛdɔnbaliya a ko nin jɛyi n'i y'a ta k'a lajɛ a nafura dama k'a bila CCRF kunna baarakɛla bɛɛ lajɛlen y'i bolo jigin sabula a ko minɛn minnu kan ka san ka di baarakɛlaw ma a ko a bɛɛ lajɛlen daɲa bɛɛ fura tɛ sɔrɔ pharmacie la bilen dɔgɔtɔrɔw mago bɛ hali alcool la o t'i sɔrɔ o tuma dɔgɔtɔrɔ bɛna maa furakɛ n'a tɛgɛ jala de ye wa hali gan awɔ an kɔrɔ yan Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔ wɛrɛ tɛ k'a fɔ wari ti sɔrɔ o tɛ koyi a ko jamabaden de bi to fɛn min ye CCRF da la Korofina ni dɔgɔtɔrɔso in da la wari bi bɔ cogo min a bi bɔ ten fura tun bi san cogo min a bi san ten nka wari min n'a bi bɔ a ko fɛn min ye ɲɛmaa ye ale de b'a pɔcɔ wari dunko juguya ani wari minɛko juguya o de kɛlen bɛ sababu ye ni ka ko bɛɛ lajɛlen jɔ hali dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'o ye partenaires ye n'olu bɛna ka na ni furaw ye wala u bɛna ni minɛnw ye wala dɔw bɛna ka na so dɔw jɔ ni ka minɛnw bila a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ bolo kɔfɛ fɛn ye hali ka yɔrɔ fura dama k'a jɛ k'a ko k'a jɛ a dɛsɛlen b'o la a tɛ k'ale o musɔngɔ di o o musɔngɔ a tɛ se k'a di sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Jakarija Kone a nali Korofina dɔgɔtɔrɔso kunna a kɛra taamasiyɛn juguba de ye sabula baarakɛlaw kɔni u kɛlen bɛ ka kulekan bɔ min yɛrɛ y'a la gɛlɛma ye baarakɛlaw ka ɲɛmaa minnu bɛ n'olu kan ka kɛlɛ kɛ fɛn n'o ye syndicats ye a n'olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan sabula a y'a dɔn k'a fɔ n'olu wulila ka kɛlɛ kɛ a ka ko bi tiɲɛ o tuma i ta minɛ i k'i mankan suma n yɛrɛ sago ye min ye n k'o kɛ ani syndicats donnen bɛ jɛ jugu la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali baarakɛlaw bi tɔnɔmɔɲɔni min sɔrɔ u bi si kɔngɔ na ka tile kɔngɔ na u bi si u ɲɛna u bi don banakisɛw cɛla pikiri biɲɛw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen risque min b'o la n'o hakɛw kan ka d'o ma ni sɔrɔ kɛra a bɛ f'o ma ristourne kɔni o balannen bɛ a bɛ kalo caman bɔ waati laban in na a yɛrɛ nana kɛ maana woloma ye a yɛrɛ masurunama minnu bɛ dɛ a ye dɔɔnin d'olu ma k'olu k'u mankan suma ka ɲinɛ baarakɛla tɔw kɔ awɔ sɛbɛnnikɛla ko nin n'a damada o faralen bɛ ɲɔgɔn kan o dɔrɔn tɛ fɛn min ye baarakɛlaw ye bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sagoya la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye quartier minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka na n'u ka banabaatɔw ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ n'i ka banabaatɔ taara Korofina n'i m'i jija banabaatɔ in kɔni a ɲuman tɛ segin koyi sabula dɔgɔtɔrɔw mago bɛ fɛn o fɛn na o t'i sɔrɔ o dɔrɔn tɛ a ko hali n'i taara sigila dama k'i sigi sanni ni dɔgɔtɔrɔ ka ɲɔgɔn ye bureau d'accueil la i b'i sigi chaise min kan a bɛɛ kari-karilen don e de b'i jɔ n'i ka banabaatɔ ye banabaatɔ jugu Allah dɔgɔtɔrɔw bɛ sigi chaise min kan ka banabaatɔw lajɛ chaise kɔw farafaralen don dɔgɔtɔrɔ n'i ɲinɛ n'i yɛrɛ kɔ chaise bɛ se ka wurukutu n'i ye ka t'i bin duguma sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye ministre min n'a bɛ kɛnɛyako kunna directeur min n'a bɛ Bamako a kɛnɛyako kunna n'u ma wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye Jakarija Kone ye ka dɛmɛ don a ma wala a ka bɔ yɔrɔ in na maa min b'a ɲɛdɔn o ka bila a la a ko dɔgɔtɔrɔso datugutɔ don a ko an bɛ don min na ko bi cɛ in kɔni gɛnkuma seren bɛ sabula hali wuli ka jɔ minnu kun kɛra minnu gɔnna ɲɛ olu kun ye groupe électrogène lahaw ta basa ni courant tigɛra dɔrɔn groupe bɛ wuli k'a jɔ a dɛsɛr'o bɛɛ entretien na ni ka taa groupe sigi Ngaki banabaatɔ jugu minnu bɛ yen courant de bi tigɛ u la k'u dalen to opération b'a tan ni fila fili la maa kɔnɔ faralen a bɛ ka kɔnɔna nɔ bɛɛ courant bɛ se ka tigɛ ten groupe ti wuli Mali a kɛra baara ye a ko den minnu bɛ yen ni yelen kan ka bila olu kunna fɛn min ye den minnu bɛ wolo ka kɔn o waatiw ɲɛ minnu kan ka bila respirateur la minnu kan ka dɛmɛ minnu kan ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min n'a salen bɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen bɛ wa o dɔrɔn tɛ kabi b'i kun don kaba yɔrɔ kasa yɔrɔ nɔgɔ o bɛ dɔgɔtɔrɔso nege b'i la o man di dɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min ko bi commune 1 kɔni dɔgɔtɔrɔso a mairie ka taa fara jɛkulu min sigilen bɛ CSCOM kunna n'u ma wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ de kan ka sɛbɛnni kɛ sa ka se ministre ma wala ka se jamana faamaw ma fɛn min ye Jakariya Kone ye a ka bɔ ka taa ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na walasa an ka dɔgɔtɔrɔso ɲumanba in kana datugu. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. Jɔn dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba fasiri Adama Dara mɛn nin y'a ka fasiri ye. Journaliste k'a dɔn ba ɲumankɛw dɛmɛkɛlaw diɲɛ nafolobatigiw dɔrɔmɛ kelen ti bilen Mali nɛ kan journaliste k'a dɔn u y'u bolo d'u kɔnɔ k'u tɛ wari di Mali ma bilen. K'an ye mun kɛ? Gɛrɛbu bi kɛ dɛ nin bɛ kɛ dɛ a ye nin di a ma ban sa ni k'i ka wuludennin mɔkago n'a sara bɛɛ min yɛrɛ sɔrɔ. Dɛmɛbagaw ye wari tigɛ an na. Union européenne journaliste k'a dɔn tile fila in na u dimina fo k'a fɔ k'a to ten u nana bɔ ko dɔ kalama journaliste ye k'a dɔn u ye sɛbɛnfura kɛ k'a jɛnsɛn Mali faamaw k'u ladɔnniya mais kalo tile 14 journaliste Seydou fasiribaa ko Union européenne bɛ awa miliyari hakɛ min di Mali ma dɛmɛna a fanga ka bon journaliste k'a dɔn ko dɔrɔmɛ kelen u t'a ci Mali nɛ ka sabula u sɔmina k'a dɔn k'a fɔ ŋanamu ni suyɔni o fanga de bonyanen bɛ an ka Mali a bɔ su jalatigiw fɛ n'o ye faamaw ye journaliste Seydou i k'a dɔn faamaw ka sara min bɛ di an ka sɔrɔsiw ma i k'a dɔn a 100 o 100 75 de ye warijɛ ye u bɛ wele ka taa u tɛgɛ tɛ journaliste Seydou i k'a dɔn o ye namara ni suyɔni de ye sɔmin kɛra journaliste Seydou i k'a dɔn Union européenne ka sɛgɛsɛgɛli u nana dɔn k'a fɔ miliyari 6 ani miliyɔn 500 ni kɔ journaliste Seydou i k'a dɔn o bɛ taa fu sara de la ka sɔrɔ a tigiw tɛ yen a dɔw salen don journaliste Seydou i k'a dɔn wari bɛ bɔ jamana kɔnɔ a bɔ sɔrɔsi faamaw yɛrɛ bɛ t'o kilew ni ɲɔgɔn cɛ journaliste Seydou k'a dɔn waati la kunnafoni in jɛnsɛra a don ministre min bɛ yen Dayiru Danbɛlɛ i k'a dɔn Cɛbakɔrɔ don a don ale ye mankanba wuli n terikɛ den e terikɛ den joli a fa tɛ Dayiru ye monsieur Dayiru oui a tɔgɔ de Ibrahim Dayiru ale tɔgɔ de Ibrahim a fa in de ye tɔgɔ d'a ma kan Dayiru Danbɛlɛ fut mon directeur d'école à Kenzamugu non i den don an den don a yɛrɛ den don ni n den tɛ n den tɛ munna faama tɛ n den ye dɛ faama don c'est un bon officier bien éduqué un officier de talent bien éduqué i t'a tɔgɔ mɛn ŋanamu ni janfa foyi la mais fa in tɛ sɔn o et puis il paraît qu'il est respecté mais fa in tɛ sɔn manamana ko de ma son père ne blague pas Ibrahim Dayiru a ye wuli ka jɔ kɛ a donnama in kama journaliste Seydou k'a dɔn i mana girin cogo o cogo faama minnu y'i ta k'i kɛ ministre ye n'olu fari fara i bɛ ko in bila fo ka na se ale yɛrɛ bɔli ma Union européenne kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin wari min bɛ tila sɔrɔsi faamaw ni ɲɔgɔn cɛ walidenw bara ka sa i k'a dɔn kungokolo kɔnɔ journaliste Seydou k'a dɔn marifajugu b'u bolo i k'a dɔn bi tasuma na n'a fɔra ayiwa dɔw b'olu sara de ta journaliste Seydou k'a dɔn Mali kɔnɔ olu dalen bɛ climatiseurs kɔnɔ Bamakɔ yan journaliste Seydou k'a dɔn n'i ka wale min u ye min fɔ sa journaliste Seydou sisan kɔni i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de bɛ da kelen wa min ye sɔrɔsi bɛɛ ka sara bɛ taa ta banque la ko tiɲɛna ni wari taara bila banque la o ye contrôle physique de ye voilà ni Seydou tɛ ani i ka compte n'a bila i ka compte kɔnɔ ne yɛrɛ tɛ maa si se k'a ta n'o kɛra sa a jate bɛ dɔn ŋanamu ni suyɔni banbali bɛ sɔrɔ ka dabila Union européenne ko Mali k'i teliya k'o baara de kɛ n'o tɛ n'i kɛra Mali la a daminɛna colonel Sadio Kamara ye ordre di ko ka sɔrɔsi bɛɛ nombre fɔ ka tila ka bɛɛ ka salaire viser a daminɛna o dɔw taara compte dayɛlɛ ka ban c'est très bien voilà c'est très bien nka n'a bɔnna dɛ journaliste Seydou n'a bɔnni dama a ko i k'a dɔn katikati baw nin foro baw journaliste Seydou i k'a dɔn nin dakabanamusow journaliste Seydou i k'a dɔn semaine o semaine i k'a dɔn an bɛ taa Abidjan an bɛ taa n ja sɔrɔsi bɛ muso ɲuman dɔn wa o tɛ bi sɔrɔsi ye koyi o tɛ bi sɔrɔsi ye koyi n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ balima furu fɔlɔfɔlɔ n'u taara kɔrɔn fɛ n'u ye muso ɲuman sɔrɔ ye n'o komi tenni ka di musow ye ni min boli l'u nɔfɛ walima balima furu n'i ye muso ɲuman y'u bolo dɔrɔn don n'o tɛ ka jala kɛ k'i pari ka ɲɛ ka taa muso bɔsi ka na k'a convaincu k'a furu sɔrɔsikɛ tɛ se o la o Seydou muso ɲuman n'i y'a ye sɔrɔsikɛ bolo walima lɔkɔli karamɔgɔ bolo ala man di walima a cuisine don o t'anw ye ekɔli karamɔgɔ o tɛ bi kɛ ekɔli karamɔgɔ article 39 bɛ yen awɔ lɔkɔli karamɔgɔ Seydou k'a dɔn a muso ɲuman sɔrɔla maa fila professeur de français professeur d'anglais parce que olu de fana bɛ pari lɔkɔli karamɔgɔ bɛɛ
Quand même, professeur Ablaye Traoré, voilà, ça. Professeur d'anglais, voilà. Donc, ça, on parle pas. Professeur Ablaye Traoré. Les professeurs d'anglais. Généralement, au lieu de les hommes de lettres aussi, hein. Bon. Spécialistes en communication. Au lieu de les dos, ou au but, ou au Kanyumani, ou au lieu de Paris. Les autres anciens professeurs de physique, chimie, ni fait nous. Nahi. Professeur d'anglais. Professeur de français. Olubi Paris. Vraiment, Olubi Paris. Et quand même, et c'est généralement. Pardon, professeur Bella. Minga abima cheka duha beyo doa. Professeur de philo. Voilà. Philométrie. Philo. Voilà, physique chimie. Maths, physique chimie. Ils sont mal habillés. Ils s'habillent même pas. Ils s'habillent pas. Voilà. Ou yekota. Voilà. Ou au cigarettimina de kacha abe. À club bébé mais effectivement, tu as raison. Voilà, au biso. Je te dis que wati naka wati mbaje. Il donne angade. Il donne angade. Ngo alaka hine atowedi adema Allah. Alpha Unga Mado. Faut il a été ministre de l'éducation. Professeur Maman Lamine. Alaka hina. Maman Lamine Traoré. Ne puto ka ne voix ma be. Une fois né Maman Lamine Inyani. Ko dabatungara. Ako me viens ici. Viens ici petit. Moi, je suis ancien. Et pourtant, ma femme est très belle. Alaka hinanda. Ando ngokuma. Nga ditemo. Je dis que wati naka wati mase biye jumae. Ambe bitabla. D'abord, on a habité en bas blaya. Folini tani en bas de anganu badoma. No ye professeur Ablaye Touré. Ablaye Touré, professeur d'anglais do, spécialiste en communication pour le développement. Ananabuana Sormadana. Ambi folini tani kama. Yo se du cas donc kada bamakona lamini belaji le tuloka anga musoroba minye kotne ba kotne e ka don afatura kunungo e ka don sage femme do kurufina do toroso la akme retraite la akaso minye jelebuye ni ala sona juma salina ama retraite taw si elle est en bara de jora voilà ala kaso abi mo jigi wallahi foka saka wati labama abi mawhine nyemi ngolosi je se du cas do boli ba to de bitati ngulile hali ala matafura kotne bi warbo ayere ko ka frosa ka kula musokoroba ntungani ne ba doko jugu ne sanduru deke ne na donga de mita baroke dongele dakele hali ki nyakum walma ka fo ci amadele ka ke e na kunte fangele vede dumanzana ya va ibe oui moi j'ai fait 5 ans je fréquentais beaucoup la famille ni denjama ngolo bo fiena la ilaha illallah muhammad rasul musokoroba tarida musokoroba nyuma allah ana abi yele doro wa bamana muso do kana laje jon se do na jigina ka bomolu kono na bitan iba genga desa akakene tum kaki bakot ne kulwali tede ay est-ce que bakot ne Traoré do akla awo ala Traoré do ala de tayaga ko wallahi ala tayaga ala ka hina ala ka fakama ala ka hina an woni ayaminu lamo ana dew on nya farama wallahi bajje foy kama beka ya fama inshallah la harama kama yo se do wati na ka wati ma se amedeke ko na ba bla sardani na ambalema bobo ka jemuka obi sigi singa 13h min ye moru ye amedeke no lobi nyon zoro ni bobo wulla e ka do sofna to ma do shina nege nyemuga segibe ke ni gafe kileka yo se do ka don awani obana minye kunafoni farkon je kelaw ye pour appeler olubina minye rendez-vous wore ikado radio mancha fm awo sini tasek obemi radio sini 21h30 neni radio mancha fm et auditeur opinion zoro je se dis ikado aywa minye ça c'est une radio pirate de Diegafo menini jedo de blague non ani directrice pirate Diegafo non mais pas du tout ko Diegafo dogoni me Diegafo bula c'est la petite sœur de radio Diegafo dogoni be c'est radio façon nyeta radio la voix de Bozofola radio Baoulé olu ye Diegafo dogonu ye anadeu ça c'est des radios terroristes mais ko bi yele ki koko olu ka radio tissé goudrona la bi yele je dis que nani aywa radio Mancha FM la mebo ni ala jena na sini 21h30 ami yanzoro 92.9 e ka don dabatu ngara ka kolosili je dis que don ambita baru boka bi mi ni maraka jamana e ka do jonya ko kuma ni horon ko anye segesegeli chamange iti dabo ni ngoy nasawa kadamunga atu ni nyanje obi nyalawo oti nyew ambe maldinde fa ka bande
maa minnu sigilen bɛ sigi la san 200 san 300 olu ka taa bila ɲɔgɔn na Jean du k'a dɔn bɛn de kan ka fɔ ka n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma ɲɛ i b'o kɔni fɔ i bɛ don dɔ gasi la i bɛ kuma dɔ fɔ o bɛ diya dɔ ye i bɛ kuma dɔ fɔ o tɛ diya dɔ ye. n'o tɛ jɔnya ka bɔ a la o man di maa caman ye dɔw bɛ yen a man d'u ye bi dɛ. o tɛ ɲɛ o. maa dɔw ye misali kɛ ɲɛna mɔgɔ dɔw bɛ Faransi u tigiw de taara n'u ye hali ni ko bi u bɛ Faransi k'u ka bɔ jɔnya na u b'u bolo da kun ka kule u t'a fɛ mais dɔw bɛ yen olu t'a fɛ donc ni minnu t'a fɛ olu ka bɔ a la ni minnu b'a fɛ u ka to a la. gɛlɛya t'a la o mugu ma ci ka maa si minɛ a bɛnkan de don an ye hɔrɔnya don an bɛɛ ye hɔrɔn ye e bɛ nin kɛ e bɛ nin kɛ n'a bɛ wuli a ka wuli bɛnkanw de don n'o tɛ Ala k'an ni sababa bɛn jeli tɛ sɛbɛn maa ten kan kuranɛ kɔnɔ jeli tɛ yen foyi tɛ yen maanifin buna hadamaden de bɛ yen an bɛɛ ka kan. Jean Sodi k'a dɔn Ala kana ni hakili ɲuman ye an ka jamana den jango maraka jamana bɛn ni kelenya ka don mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ faamuyali ka na Ahmed Jakite bolo tun bɛ nɛgɛ la Jean Seydou Daba Tunkara wa salam.